Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan balimaya couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba Jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw fo ka aw waleɲuman dɔn min ye an lamɛnnen don radio Joliba fana sanfɛ an b'olu lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo min ye an ka page Facebook ye n'o ye bɔlɔlɔ kana lajɛbagaw fana an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na ka yira k'a fɔ a ka kunnafoni di gafew lakali waati sera an fɛ yan nɔ ni jɛmukan in ladala jɛmukan don a bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma. Nɛgɛ kaɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka taa se a kaɲɛ 10 ma sanga 30 kɔnɔna la kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ an b'i ye kɛnɛ kan ka se ka o bamayɛlɛma bamanankan na a kun de bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na limanaw nin y'an sigilen o de kɛnɛ kan bi ye araba ye a bɛ bɛn mɛ kalo tile 24 san 2023 an b'a fɔ ɲɛna aw danse limanaw gafe minnu bɛ an bolo kɔrɔ bi o bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon ale bɛ yan nɔ min ye Info Matin ale bɛ yan l'indicateur du renouveau bɛ yan nɔ min ye le républicain ale fana bɛ yan ka taa se le Pélican fo ka taa se le soir de Bamako ni kunnafoni sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu de kɔnɔkumaw lakale bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na jamanaw an b'a daminɛ ni min ye o ye Nouvelle Horizon ye kuma damadɔ de bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔna la bi a yirala k'a fɔ jɛrɛjɛkuluba dɔ b'an ka jamana kɔnɔ yan u k'a ma ko yɛrɛwolo debout sur les remparts ayiwa yɛrɛwolo n'i y'a lajɛ bi ko jɛkulu caman fana faralen bɛ u kan a bɛ se ayiwa fara ɲɔgɔn jɛkulu 30 ɲɔgɔnna ma minnu ko ko olu bɛ fɛ ka jagoya ayiwa MINUSMA n'o ye diɲɛ keleyatonba ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔna la yan a bɛn ni basigi ko la ko u bɛ fɛ de Mali u ka taa ka bɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ walasa limana o dɔgɔduma bilalen bɛ ka sini ayiwa mɛ kalo tile 25 de kɔnɔ ko u bɛna ɲini MINUSMA fɛ limana ko a ka Mali bila dɔw yɛrɛ y'a ɲini ko ayiwa MINUSMA ka bolimafɛn minnu bɛ ayiwa Bamako yan nɔ k'u na u lajɔ limana u bolimafɛn ninnu ka pinew ko ka u sɔgɔ walasa u kana se ka boli o kɛra Cheikh Keita ale ka kuma ye limana fasiri y'a jira k'a fɔ ko min ye jɛkulu caman ye bi minnu ni yɛrɛwolo debout sur les remparts de ayiwa u kɛlen bɛ k'u labɛn sini mɛ kalo tile 25 ayiwa min bɛ tali kɛ ACI 2000 la an dala ACI 2000 la yɔrɔ min bɛ n'o ye ayiwa farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ ye n'u kama Palais des Sports k'u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ ayiwa ka ɲɛfɔli kɛ ani k'a fɔ MINUSMA ye ayiwa ko a ka Mali dugukolo bila sabu ka d'a kan ko n'i y'a lajɛ Mali dugukolo n'i y'a lajɛ basigibaliya bɛ a sanfɛla la ko k'a ye MINUSMA kabi san 2013 fo ka n'a bila an filɛ yɔrɔ min na ko sisan ko olu kɔni ma nɔ ye o de la kunungo yɛrɛwolo debout sur les remparts u ye kunnafonidilaw wele u ka jabala yɛrɛ la wɔlɔfɔbugu bolibana walasa ka u da don nin ko in na o la sa communicatif maire kɔrɔ n'o ye Musa Jara ye ale y'a jira k'a fɔ ko jɛrɛjɛkulu 30 ɲɔgɔnna minnu bɛ yen ni ayiwa olu ka kumakan faralen bɛ ɲɔgɔn kan n'u na bɔ alamisa mɛ kalo tile 25 ko dɔwɛrɛ tɛ ko u y'a lajɛ de MINUSMA yɛrɛ de nafa olu de ma nafa yala Mali kɔnɔna la yan bilen o de la jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen i n'a fɔ M5 RFP Forçat Civile min ye FISU Mali ye appel citoyen pour la réussite de la transition ACRT faso ka wele ayiwa a n'a ɲɔgɔnna caman ko ninnu bɛɛ lajɛlen de ko k'u na fara yɛrɛwolo kan o kɔfɛ maire dɔ fana bɛ yen n'o ye Mopti mara Kɔna ko Kɔna maire ale fana bɛ ayiwa wulikajɔ in na n'o ye Amadu Dawa ye a y'a jira k'a fɔ ko ale ye Kɔna maire ye ale b'a dɔn ayiwa min bɛ olu ka marabolo kɔnɔna la n'o ye Kɔna ye o de la ko MINUSMA ka tagali ko fɛn gɛlɛn tɛ ko olu delila ka MINUSMA yɛrɛ lajɔ tile kelen k'u bali u ka baara la n'a fɔra k'a fɔ maa caman farala min ɲɔgɔn kan bi k'o tɛna se ka kɛ i n'a fɔ ko gɛlɛn wɛrɛ a tora dɔrɔn u yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan u kumakanw ka kɛ kelen ye o y'ale ka kuma ye maa caman kɔni kumana kɛnɛ in kan yen nɔ limanaw n'i y'a lajɛ Cheikh Umar Keita ale y'a jira k'a fɔ ko ale yɛrɛ ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw
ale bɛ caman dɔn o la kosɛbɛ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko jamana minnu bɛ yen ni fanga b'u la i n'a fɔ faransiw ni alimaɲi ni États-Unis ko olu kɔni kɛn bɛ ka Mali kɛ u jugufin de ye bi jugu wɛrɛ foyi t'u la ni Mali tɛ ko n'i y'a lajɛ Mali de kan k'a lajɛ sa ayiwa maa maa bɛ yen ko o ye i sɔmina na k'a fɔ i jugu don i n'a kana sigi kɛnɛ kelen kan o de la k'u bɛ fɛ k'a ɲini MINUSMA fɛ a k'u ka jamana bila n'i ye jateminɛ kɛ min ye Abdul Niang ale fana tun bɛ a ko kɛnɛ ka ye a fana ka kuma la a ko n'i y'a jateminɛ ko n'a fɔra k'a fɔ MINUSMA ka tagali fɔra ko maaw bɛ k'a kɛ ko wɛrɛ ye ko ale kɔni bolo a ko yɛrɛ kɛra ka ban nka minnu bɛ k'a faamuya k'a fɔ n'i y'a kuma fɔ ko tiɲɛ t'a la k'ale kɔni bolo olu tɛ ko de kalama limanaw bɛɛ n'i ka hakilila tɛ min ye Isa Duɲɔ ye ale fana bɛ Dana ambassade la ale fana y'a yira k'a fɔ kuma t'ale fɛ sini de min bɛna kɛ kuma min bɛna kɛ kɛnɛ kan sini maaw ka bɔ de ka taa jɛrɛ in kɛnɛ kan yen nɔ walasa yɛrɛwolo debout sur le rempart yɛrɛ mafalenbaw i n'a fɔ Sidiki Kuyatew n'a ɲɔgɔnnaw ka taa se Jamil Bitar ale yɛrɛ ko k'ale nana jamana tɔgɔ la n'i ye jateminɛ kɛ ani yɛrɛwolo debout sur le rempart a ɲɛmaaba Adama Jara Ben le cerveau ninnu bɛɛ lajɛlen ka kumakanw bɛ ɲɔgɔn dafa u bɛɛ ko bi MINUSMA ayiwa nafa kɔni tɛ a la Mali kɔnɔna la yan olu bɛna min ɲini bi a ka taa limanaw ko bɛna waleya dɔw fana bila sen kan i n'a fɔ an ye min fɔ kuma daminɛ la o de ye k'a fɔ MINUSMA ka bolimafɛn fɛn fɛn bɛ yen ko n'u ɲɛ dara o ka dugu kɔnɔna la k'u n'u lajɔ diyagoya la walima k'u ka pinɛw k'o sɔgɔ u kana se ka boli limanaw n'o kuma fɔra ale Nouvelle Horizon kelen in fana kelen bɛ ka kuma o kuma kelen kan ko ayiwa jɛrɛjɛkulu wuli bɛ ko fo MINUSMA ka taa ko nka MINUSMA dun b'a ka baara la a tɛ ka tulo yɛrɛ dayɛlɛ a tɛ ka kala don ɲin na ka bɛn ni nin kuma in ye sabu jamana ɲɛmɔgɔw ni ayiwa MINUSMA ka baara ɲɔgɔnya ayiwa ni fɛn ma fara ka fɛn ma bɔ a la sabu n'i y'a lajɛ kɔsa in na MINUSMA ye baara caman de koromokari walima u ye baara caman de nun don Mali kɔnɔna la yan nɔ wa u ni jamana ɲɛmɔgɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o baara ninnu yɛrɛ la walasa a bɛ taa o a tɛ taa o jamana nin kɔni ye ɲininkali de ye min bɛ ka kɛ jamanadenw na nka a jarala k'a fɔ an bɛ waati min ko sisan mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali n'u k'a ma ko MINUSMA a yirala k'a fɔ ani jamana ɲɛmɔgɔw bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ o kɛra jamana cɛmancɛ o kɛra jamana kɔrɔyanfan ye o limanaw ko de don ko min bɛ yen ni a kɔni a kɛmɛ i b'a fɔ ko fɛn ni kun fila ayiwa minɛtigiw tɛ se ka sɔrɔ a la walasa MINUSMA ko an jamana ɲɛmɔgɔw u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'i y'a lajɛ misali la kɔsa in na n'i taara jamana cɛmancɛ na kɔrɔnfɛlaw la a yira k'a fɔ ko MINUSMA ye baara caman de kɛ k'a daminɛ kɔsa in na u ka polisiw n'o ye police des Nations Unies n'u k'a ma ko UNPOL ale ye araba tɛmɛnen mɛ kalo tile 10 ko ale ye commissariat dɔ n'o ye polisiw ka dagayɔrɔ dɔ ye a ye o dilan ka ɲɛdan kura di o ma min bɛ tali kɛ a ka baaraw a yira k'a fɔ kɔsa in na mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ la ko a bɛ se min ye maa 30 ɲɔgɔnna ma minnu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ ka Mopti n'a mara i n'a fɔ Baɲangaraw ni Douansaw ni Jɛnɛw ni Bankasu Koro a n'a ɲɔgɔnna caman ko maa caman de kalanna MINUSMA fɛ minnu bɛ ka wulikajɔ kɛ kasobonw kɔlɔsili ani yɔrɔw lakanani MINUSMA kɛra sababu ye ka kalan di olu ma u ka se ka o baara fana kɛ n'i y'a lajɛ limanaw ka tɛmɛ o fana kan min ye an ka minisiriso min bɛ lakana kunna ministère de la sécurité de la protection civile ko kɔsa in na o baarakɛla dɔw fana bɛ yen u ye olu fana kana min ye lakanako siratigɛw la hali kalata minnu bɛ yen n'olu bɛ ka boloda an ka jamana kɔnɔna la a yira k'a fɔ MINUSMA bɛ ka dɛmɛba de kɛ o ko nasiraw la wa u bɛ ka minɛnw di maaw ma kalata minɛnw ani baara caman minnu bɛ yen ni kalata yɛrɛ bɛ se ka kɛ bonya ani karama kɔnɔna la cogo min na limanaw ɲininkali jumɛn de bɛ yen sisan ko in a fan fila de don ayiwa MINUSMA a na taa wa a tɛ taa wa ayiwa o kɔni jamanadenw de b'o ɲininkali jaabi sa kunnafoni filɛ nin ye jamanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ fasiridi sɛbɛn bɛ yen ni an k'a ma ko Info Matin limanaw Info Matin kumana a y'a yira k'a fɔ ko min bɛ an ka kɛnɛyasoba min bɛ Bamako yan nɔ n'o ye CHU Gabriel Touré
ko Gabriel Touré ɲɛmaaba ko ma latɔn ale la tɛgɛ kɛra a la mana baarakɛɲɔgɔn min bɛ yen n'o ye wari jatela ye comptable kɔrɔ don Fankele Tarawele ani Gabriel Touré ɲɛmaaba min ye docteur Abdoulaye Sanogo ko ninnu mɔgɔ fila u lasagolen don nin wagati in na o la sa n'i ye jateminɛ kɛ brigade du pôle économique et financier min bɛ Bamako yan nɔ ale de ye directeur in jateminɛ n'o ye Abdoulaye Sanogo ye k'a ye k'a fɔ ayiwa ko forobafɛn n'o ye foroba nafolo ye jamanaw ko o de tunu ko kuma bɛ sen na n'i ye jateminɛ kɛ hali kɛnɛyaso in yɛrɛ baara taabolo baara minnu kan ka kɛ a kɔnɔna la jamanaw majɛ bɛ nin bɛɛ lajɛlen de la o de la pôle économique et financier ko a filɛ nin ka tɛgɛ kɛ ni maa fila la ayiwa sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bolo ma k'u lasago fɔlɔ ayiwa ka se ka a ko jɛya yanni don min tɛ bi ye o de la brigade pôle économique et financier ani commissaire divisionnaire n'o ye El Kabir ale n'a ka cɛdenw olu de ye nin sɛgɛsɛgɛli in kɛ fo ka na u tɛgɛ da ayiwa kisɛ dɔw kan a yira k'a fɔ min ye Gabriel Touré ɲɛmaaba min filɛ n'o ye Abdoulaye Sanogo ye a sugandira ka kɛ ɲɛmaa ye conseil des ministres dɔ senfɛ san 2020 waatiw la ko k'a daminɛ o don fo ka n'a bila bi la baarakɛlaw ani syndicat minnu bɛ yen n'olu bɛ Gabriel Touré kɔnɔna la u si tɛ ka ɲuman fɔ ɲɛmɔgɔ in kan bɛɛ da bɛnna min kan o de ye k'a fɔ ko kɔsa in na baarabilaw tugutugura ɲɔgɔn na banabaatɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ taa furakɛli la Gabriel Touré kɔnɔna la jamana olu caman bɛ yen i b'a sɔrɔ furakɛli min kan ka ta ka ɲɛsin u ma ka b'u sen bi don dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la fo ka taa fɔ u ɲɛ dara dɔgɔtɔrɔ kan u ka furakɛli siratigɛ la jamanaw ko hɛrɛ t'u ye ko Gabriel Touré banabaatɔw ani kɛnɛya minnu bɛ kɛnɛya baara la bɛɛ lajɛlen da bɛnna nin kan n'a fɔra k'a fɔ ko n'i ka mɔgɔ tɛ yen yuruguyurugu walima fo i bolo ka janya o n'a ɲɔgɔnna caman jamanaw ni e de ma don o sira ninnu kan e n'i ka banabaatɔ kɔni bɛ taa bana b'i kan nka tɔɔrɔ wɛrɛ b'i kan n'o ye kɛnɛyaso in gɛlɛya min bɛ a kɔnɔna la nin bɛɛ de jateminɛna hali banabaatɔ minnu bɛ yen n'u bɛ taa furakɛli la n'i ye fura san yanni ka ni ordonnance dir'i ma k'i bɛ taa fura san yanni i tɛgɛ ka da o fura yɛrɛ kan jamanaw ko o bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya ye nin bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye minnu bɛ yen ni olu tɔgɔ fɔlen bɛ yan nɔ hali minnu bɛ yen n'olu bɛ AMO la ko AMO fana fura sɔrɔli Gabriel Touré kɔnɔna la ko baara bɛ a la o de la bi in na pôle économique et financier ani lakana tigilamɔgɔw olu de ye nin sɛgɛsɛgɛli boloda k'a ye k'a fɔ ɲɛmɔgɔ in n'o ye Abdoulaye Sanogo ye n'a fɔra k'a fɔ nin bɛɛ de bɛ sen na a ma kala don ɲina ka bɛn n'a ye ale kɔni ta kɛra ka gɛlɛya ye k'i sigi gɛlɛya kɔrɔ k'a lajɛ fo ka na dɔ fara gɛlɛya kan k'u ye tɛgɛ kɛ a la ka sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛli boloda don min tɛ bi ye k'a lajɛ mun de nana ni nin ye mun ye ɲɛmɔgɔ in mun ye a bila nin na k'a yɛrɛ ka comptable n'o ye Fankele Tarawele olu kɔni bɛ bolola nin waati in na a na kɛ nafolo tunuko fana bɛ a ko kɔnɔna la kunnafoni filɛ jamanaw an ye nin bɔ info matin de kɔnɔ aw bonya n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn bɛ yen ni an k'a ma ko l'indicateur du renouveau ale kumana limanaw l'indicateur ka bi kuma la a bɛ tali kɛ ko min ye directeur de CAP n'o ye DCAP ye DCAP ɲɛmɔgɔ dankan min bɛ Yuwaru a na kɛ ko bamanciw de ye ale taga tunu ni a ye yɔrɔ defu n'o ye ɲɔgɔndan min bɛ sen na sisan ale baaraw bɛ sen na diplôme d'études fondamentales a yira k'a fɔ ntɛnɛn tɛmɛnen ale baaraw daminɛna jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ko centre d'animation pédagogique min filɛ nin ye Yuwaru ɲɛmɔgɔ dankan n'o ye Abdoulaye Fofana ko ale bɔra Mopti a tun bɛ k'i kunda Yuwaru kan ko Yuwaru ani Mopti de cɛ dɛ ko duguncinin dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Seweri ani Mopti yɛrɛ man jan kosɛbɛ k'u ye tɛgɛ kɛ Abdoulaye Fofana na nin yɔrɔ kofɔlen de la ka tunu ni a ye n'i ye jateminɛ kɛ a yɛrɛ ka ɲɛmaa n'o ye Yuwaru directeur d'animation pédagogique ye Amadou Traoré ale y'a yira k'a fɔ ko baarakɛɲɔgɔn min filɛ nin ye ni a tununa nin cogoya la ale ka kunnafoniw la ko waleya in yɛrɛ kɛra juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 19 waati min na a bɔra Mopti k'i kunda Yuwaru kan o y'a sɔrɔ labɛnw bɛ sen na ka dɛfu ɲɔgɔndanw ka olu labɛn ko a taatɔ dɛ mɔbili min ni a b'o kɔnɔna la ko Yuwaru a DCAP ka chauffeur n'o ye
Elhaji Mahmud ale yɛrɛ de ye kunnafoni fɔlɔw di. Ale y'a yira k'a fɔ ko in kɛra cogo min na a bɛ mobili de jɔ ka na maa minnu bɛ mobili kɔnɔna la u donna ka bɛɛ lajɛlen ɲininka. U ye directeur adjoint u taara ni maa min yɛrɛ u y'a ta tɔgɔ yɛrɛ de ma ko e de ye karisa ye wa. A ka sɔrɔ ka a yɛrɛ jira ka sɔrɔ k'a fɔ a ɲɛna ko bala min b'a bolo n'o y'a ka saki ye ko kɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen lajɛ. U taara sɔrɔ min ye minɛnw b'a bolo, minɛn minnu bɛ yen ni o ye a ka mamaw ye sɛbɛnw. A yirala k'a fɔ u ye bala in kɔni minɛ a la ka sɔrɔ k'a yɛrɛ minɛ ka bɔ maa tɔw cɛla. Maa tɔ minnu bɛ mobili kɔnɔna la k'a fɔ olu ka taa u kɔni taara ni Abdulayi Fofana ye an bɛ waati min na i ko sisan. O la sa limanaw wele ka sɔrɔ ka bila dugutigiw ani laadala ɲɛmɔgɔ minnu bɛ Ivoire kɔnɔna la u ka kuma maa kofɔlen ninnu fɛ n'o ye cɛ marifatigi ninnu ye nka ko o si ma foyi bɔ sɛdennin sɔngɔ la kɔni taara ni DCAP adjoint ye. Hali an bɛ waati min na ko sisan limanaw kibaruya kɔni ma dɔn a la nka ko kibaruya dɔw bɔra bɔlɔlɔ sanfɛ la k'a fɔ ko a tunu waati ko y'a sɔrɔ DEF sujet walima gafe minnu bɛ yen ni DEF bɛ taa kɛ ni olu ye k'o bɛ a bolo ko min ye Amadu Tarawele n'o ye DCAP yɛrɛ ye ale ko k'o kuma tɛ tiɲɛ ye. Kuma minnu fɔra bɔlɔlɔ sanfɛ o kuma tɛ tiɲɛ ye sabu ko gafe ninnu taara Ivoire ka bɔ Mopti ka taa Ivoire a taara pankuru de la ka kɔn DEF yɛrɛ don ye ko foyi ma o gafe ninnu sɔrɔ. Y Dunbiya ale de ka fasiri don limanaw an y'a bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ ni an k'a ma ko le républicain ale y'a yira k'a fɔ ko min ye diɲɛ kiiribulonba ni o ye cour pénal international ye ko maliden min bɛ yen ni jalaki binna ale kan k'a fɔ ko a ye tiɲɛni kɛ min bɛ waati min na Bamanciw firila Mali kan ne kan ye Abdul Al-Hassan ko kiiri cour pénal international ka kiiri a y'a da don kura ye. A yira k'a fɔ kiiri in kɔni bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la i n'a fɔ fasiri bɛ k'a lakale cogo min na. Min Al-Hassan yɔrɔ jalaki min bilen bɛ ale kan o de ye ko kɛlɛ waatiw la a binna maaw kan ka hadamadenya hakɛw tiɲɛ ko waati min na Hakimi ani Ansardine san 2012 avril kalo la olu ye wulikajɔ min kɛ ka Tɔnbɔkutu n'a lamunu bɛɛ lajɛlen minɛ k'a k'u ta ye waati de la min ye Abdul Aziz Al-Hassani ye ale ta kɔni kɛra dantɛmɛ wale dan ye ka ɲɛsin Tɔnbɔkutukaw ma. A yira k'a fɔ o de sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ min ye cour pénal international ye ale ye wulikajɔ kɛ ka cɛ in a nɔ minɛ ka jalaki min bi a kan o de ye k'a fɔ kɛlɛ waatiw la ka bin mɔgɔw kan dantɛmɛ wale ka bin musow kan min bɛ tali kɛ ka maaw diyagoya ka don daw fɛ i n'a fɔ jɔnya walew walima ka ni tɔɔrɔ k'o ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma walima ka mɔgɔw bolotigɛw ni fɛn caman fɛn fɛn bɛ se ka hadamadenya don galama na ko cɛ in donna o daw de fɛ. O de la cour pénal international ye tɛgɛ k'a la limanaw ni maaw hakili b'a la min bɛ mɛn kalo dɔ tile 9 ko a welela cour pénal international fɛ k'a ɲininka a dalakan na o de baaraw bɛ sen na sisan. A yira k'a fɔ a ka kiiri o dayɛlɛla kura ye. Procureur min ni o bɛ cour pénal international la kibaruya dira k'a fɔ a kɔni bɛna ɲininka a dalakanw na nka a yɛrɛ ka lafasaliba n'o y'a ka avocat ye o kɔni hakilila ye k'a fɔ ko Al-Hassan min filɛ nin Abdul Aziz Al-Hassan ko maa de don ko a bɛ n'a fɔ a taara i yɛrɛ ye Bamanciw de cɛla ko k'a sɔrɔ ni wulikajɔw bɛ sen na ale a tun bɛ yɛrɛ ɲini bolo kan a kɔni taara i yɛrɛ sɔrɔ Bamanciw cɛla nin cogoya la o kɛra a ka avocat ka lafasali kuma ye. Limanaw cour pénal international kɔni ka kiiriw mana kɛ o dayɛlɛla ɲininkali de bɛ sɛmɛ a la fɔlɔ o kɔfɛ kiiritigɛlaw n'o ye juges ye olu bɛ sɔrɔ ka taa kiiri tigɛ ani min ka kan k'o da a kan nka nin t'a maa fɔlɔ yɛrɛ ye cour pénal international ye maa min jalaki nin waleya ninnu na Mali kɔnɔna la yan nɔ ni maaw hakili b'a la septembre kalo la san 2016 min ye san 9 o dara Bamanciman min n'an k'a ma ko Ahmad Al-Faki Al-Mahdi ale yɛrɛ ye Ansardine o kɛlɛcɛ ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔ ye Tɔnbɔkutu mara kɔnɔna la jalaki min kun binna ale kan o ye k'a fɔ Tɔnbɔkutu yɔrɔ sahalew misiriw n'a ɲɔgɔnnaw o fana kɛra sababu ye ka olu tiɲɛ a dun jarala k'a fɔ o yɔrɔ ye yɔrɔ sahalew ye min bɛ diɲɛ ka bolo kan bi diɲɛ bɛ se k'i ɲɛ daamu ni min ye. Kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ républicain kɔnɔ aw bonya b'a la.
limana n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko le pelinkan kumana bi a ko ŋunuŋunukan dɔ bɛ senna ayiwa min ye diinɛ ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la silamɛya diinɛ ayiwa Gawusu Madani Tarawele ale ka jateminɛ don min ye le pelinkan kɔnɔna la a ko jɛkulu dɔw bɛ yen nin waati na min bɛ alisilamɛya tɔgɔ la ko juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 19 k'olu taara Haut Conseil islamique da la ko u ye jɛrɛ kɛ ko k'a ɲini Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔba fɛ n'o ye Usman Madani Haidara ye ko fo a ka walan sɛmɛ n'o ye Ansardini ɲɛmaaba yɛrɛ ye ko jalaki min ni o kɛmɛ k'o bin Sheriff Usman Madani Haidara kan k'o de ye k'a fɔ a ka télévision a ka tɔn min bɛ yen n'o ye Ansardini ye yɔrɔ télévision in sigira olu de kama a yɛrɛ k'a fɔ ko télévision in ko a yɛrɛ jɛrɛ dɔ kɛnɛ kan jɛrɛ min ni u yɛrɛ ka jate la ko o tɛ diinɛ ka taabolo ye wa alisilamɛya diinɛ ka taabolo tɛ ko télévision in yera o de kɛnɛ kan ka o jaw ta k'o bɔ u ka jabaranin na ko jɛrɛjɛkulu min n'u taara Haut Conseil islamique ka da la k'a fɔ ko fo Usman Madani Haidara a ka walan sɛmɛ ko nin y'a kun dɔ ye ko kun wɛrɛ min b'a la o de ye k'a fɔ ko Sheriff Usman Madani Haidara min n'ale de ye Haut Conseil islamique ɲɛmaa ye bi ko n'i y'a lajɛ alisilamɛya diinɛ ye dɔgɔyalima dɔw sɔrɔ waati laban in na ko kabi Haut Conseil islamique sigira ɲɛmɔgɔma na n'a kɛra o tile la k'a fɔ ko ayiwa min ye dɔgɔyalima ye o taara ka ɲɛsin diinɛ ma fo ka taa se nin hakɛ ninnu na min ye diinɛ nin jɛkulu in ye limana a ŋunuŋunukan ninnu bɛ sen na Gawusu Madani Tarawele ka kuma la a ko ale ka jateminɛ la nin kɔni nin ye jɔyɔrɔkow de ye nin tɛ diinɛ ka taabolo ye nin ye jɔyɔrɔ ɲiniw de bɛ sen na ayiwa k'a fɔ karisa ka bɔ yen fo an yɛrɛ ka gɛrɛ ayiwa ko o de bɛ sen na nin wagati ninnu na a ko n'i y'a lajɛ ɲɔgɔn farafara min bɛ diinɛ ko la an ka jamana kɔnɔ k'a lajɛ k'a fɔ Mali kɔnɔ la yan diinɛ bolofara ka ca fo k'a fɔ a to ten a bolofara si tɛ min ka gasi bɛ se min ma nka kan'a ye k'a fɔ ko minnu b'a fɔ k'olu ye sunitiw ye walima wagabiyaw k'olu ka tɔɔrɔ bɛ ka se maa wɛrɛw ma jamana ko a man ka kɛ fo ka se nin hakɛ la o de la min ye Gawusu Madani Tarawele a ko bi n'i y'a lajɛ diinɛ bolofara silamɛya tɔgɔ la a ka ca Mali la kadiriyaw bɛ yen tijaniyaw bɛ yen hamaliyaw bɛ yen wagabiyaw bɛ yen minnu bɛ yen ni olu tugu bɛɛ n'i ka taabolo de don bɛɛ n'i ka taabolo don bɛɛ tugura dɔ kɔ kun dɔ de kama nka k'a ye k'a fɔ a bɛɛ bɛ diinɛ kelen de kɔnɔna la nka diinɛ ninnu taabolo ninnu k'a fɔ de u ɲɛ tɛ da ɲɔgɔn kan Gawusu Madani Tarawele ko nin ye fɛn de ye nin kɔni ye jɔyɔrɔ ɲini walima k'a fɔ an k'an sen don politiki la politiki ka an ka hakɛ di an ma walima an ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ko nin ko in bɛ se ka bila o de minɛ kɔnɔna la n'i y'a lajɛ nin kɔni man ka kɛ ko ye Mali kɔnɔna la bi jamana bɛ k'a yɛrɛ ɲini ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la n'a fɔra k'a fɔ n bɛ wagabiya la walima n bɛ nin na n bɛ nin na ko ka wuli ka fadenya gɛlɛ ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ bi na ayiwa silamɛya kɔnɔna la ko ka jɔyɔrɔ k'o kɛ a damana jɔyɔrɔ ɲini ye k'a sera sa limanaw min ye maa minnu bɛ nin wulikajɔ ninnu na ayiwa bɔlɔlɔw sanfɛla ni yɔrɔ kunnafoni siraw kan u k'a dɔn k'a fɔ Mali jamana mɔgɔ tɛ nin na bi ka diinɛ ko kɛlɛ wuli k'o jɔ an ka jamana kɔnɔ ko mɔgɔ si tɛ a laban dɔn o de la minnu bɛ ni jɛrɛjɛkulu ninnu kɔ u yɛrɛ dɔw bɛ yen u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na u t'a dɔn u bɛ tugu maa min kɔ bilen o de la a sera sa minnu bɛ yen ni olu bɛ silamɛya diinɛ kelen in kɔnɔ bɛɛ k'a lajɛ ka ji dɔɔni kɛ i koliji la walasa Mali a kana taa yɛrɛ ye gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔna la Gawusu Madani Tarawele de ka jateminɛ ye nin ye jamana an ye nin bɔ le pelinkan kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw an bɛ fasiri lakalili kuncɛ ni le soir de Bamako ye soir de Bamako ko min ye l'américain jamana ye halisa k'a bɛ ka jalaki yɔrɔ de ɲini Mali jamana na bi n'a sɔrɔla ɲininkali de don n'a sɔrɔla halisa l'américain jamana de ti ka Mali jamana k'a lajɛ ka ko latɔn Mali la k'a sɔrɔ ni ayiwa ko Mali ni Rusi jamana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'i y'a lajɛ limanaw ko kɔsa in na kuma dɔw ŋunuŋunukan wulila k'a fɔ ko marifa dɔw n'o ye maramafɛnw ye ko a na kɛ olu sanna ko o
maramafɛn nu sana ka tɛmɛ Mali fɛ yan nɔ ko Rusi jamana bɛ fɛ ka o maramafɛn nu ta ka taa Ukraine kɛlɛ ni a ye k'a bɛ n'a fɔ Ukraine kɛlɛ jamanaw a kɔlɔlɔ murumuru dɔɔni bɛ ka se Mali jamana ma an bɛ waati min na ko sisan ka sababu kɛ mun ye yɔrɔ Rusiw ni Mali jamana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin waati in na ko o ko bɛ yen sira o sira bɛ yen ni o bɛ se ka kɛ jalaki ye ka ɲɛsin Mali jamana ma a bɛ n'a fɔ lamɛrikɛn jamana kɔni bɛ o kɔlɔsili sugu bɛɛ lajɛlen la bi o de la n'i y'a lajɛ yɔrɔ rapport min kɛra kɔsan in na diɲɛ kɛlɛ tɔnba fɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma mura ko in na ko Mali armée ye ayiwa fagali kɛ a bɛ se maa 500 ɲɔgɔnna ma an ma tila o kuma la fɔlɔ min ye lamɛrikɛnw ka lasigiden ani Royaume-Uni fo ka taa se Canada ma yɔrɔ olu y'u fɛla fɔ o la ko Wagner n'o ye Rusiw ka kɛlɛcɛ dɔw ye k'olu bɛ Mali la yan wa k'olu ye maramafɛn dɔw ko siga kɛr'u la k'a fɔ a yer'u bolo ko k'u bɛ ka tɛmɛ n'a ye Mali dugukolo sanfɛ i n'a fɔ lamɛrikɛn jamana ka jamana u ka fangaso ka kuma lasela n'o ye Matei Miller ale ka kuma la a ye nin ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye agence Reuters ale sanfɛla la jamanaw n'i y'a lajɛ lamɛrikɛn jamana bi na ko a bɛ k'i yɛrɛ minɛ fɔlɔ nin kibaruya ninnu na nka k'u bɛ sɛgɛsɛgɛli gannen de la u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ yen n'a ma kun cɛ fɔlɔ k'a ye k'a fɔ Rusi jamana ayiwa u bɛ ka maramafɛnw ka bɔ Mali ka tɛmɛ Mali fɛ yan nɔ ko ka sɔrɔ ka taa Ukraine kɛlɛ ni a ye a mana kɛ cogo o cogo a bɛ n'a fɔ fadenya kɛlɛ min bɛ diɲɛ setigibaw ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɛ ka ɲɔgɔn sama Ukraine ko in na bi ayiwa ko a ko dɔ bɛ ka kɛ Mali dugukolo sanfɛ yan dɔwɛrɛ tɛ Mali fana y'a damana jamana de ye jamana min bɛ yen ni ayiwa diɲɛ setigi jamanaw minnu bɛ yen ni ayiwa u bɛ fɛ ka na bɛɛ bɛ fɛ ka n'i ka tɔnɔ sama Mali kɔnɔna la yan nɔ ko dɔwɛrɛ tɛ Mali fana bɛ se k'a ye o sira ninnu de kan o la a mana kɛ cogo o cogo kɔsa in na mura ko kuma min fɔra dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko nin ye ayiwa u bɛ fɛ ka CPI n'o ye Cour pénale internationale k'ale de su ka kɛ Mali jamana kan walasa ka se ka Mali fanga bɛ minnu bolo bi ayiwa k'olu ka fanga ka jasi u bolo jamanaw dɔwɛrɛ tɛ nin bɛɛ ye ko janfanw de don i n'a fɔ janfa minnu bɛ kɛ sababu ye ka se ka ayiwa jamanadenw ani u marabaw k'u kɔ don ɲɔgɔn na lamɛrikɛn jamana kɔni ko ale bɛ sɛgɛsɛgɛli la bi wa a tɛ ka ɲinɛ fiyewu fɛn fɛn ye Rusi ko ye u ni Mali cɛ ka se ka a ko lajɛ ka u sen don a la jamanaw an b'a bila yan soir de Bamako de nin kuma fɔ ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw la gafe kuraw mana bɔ k'o lakali aw ye an b'aw fo dantɛ foli min na an b'a fɔ a k'an bɛn a ɲɔgɔn na wɛrɛ ma. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Mamadu Tarawele fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba. Nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 37 97.